Lemana an bɛ aw fo ka koɲuman ka don do timinaja kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛ ka an lajɛ wasa k'aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ ko ma ko aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bi kibaru kuma wala i b'a ye k'a fɔ an bɛna kuma politiko taabolo kan kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye politiki baaraw gulon o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ maa dɔw fana minɛna ka tunu ni u ye an bɛna ɲɛfɔliw sɔrɔ ni baara taabolo kan o kɔfɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ko u cɛw minɛji dɔgɔyara furukuraw kɛlen gɛlɛya caman bɛ a ko la an bɛna Isaka Kamara ka ɲɛfɔliw sɔrɔ nin ko taabolo kan laseli wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o ka tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan lemanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔw ye latigɛ ta dɔgɔkun in kɔnɔ k'a fɔ ko politiki baaraw bɛɛ lajɛlen jɔra ko u y'a ta k'a sababu kɛ u b'a fɛ basigi kana jamanadenw kana kari ɲɔgɔn na ni kari ɲɔgɔn na kɛra maa tɛ a ko kuncɛyɔrɔ dɔn ko latigɛ in taara o de kama i b'a ye k'a fɔ ko ka kɔn latigɛ in tali ɲɛ politiki ɲɛmɔgɔw kun ye wele dɔw bila k'a fɔ ko jamanadenw ka bɔ k'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin taabolo dɔw ma o dɔ ye kalataw kɛbaliya ye o dɔ ye sariya sunba fana sɔsɔli wale minnu b'a la ka ta ka ɲɛsin sariya sunba ma ka jira k'a fɔ sariya sunba kan ka bonya ani u y'a jira fana k'a fɔ u ma jɛn ni politiki tɔnw ciliko kuma min fɔra k'u ma jɛn ni o taabolo ninnu ye k'u b'a fɛ fana donatɛmɛ fana ka kuncɛ a mɛnɛba ka kɛ desanburu kalo nata tile 31 ye politiki mɔgɔw ye wele dɔ bila palais de la culture la ka o kuma ninnu lase jama ma o kɔfɛ o kun ye wele wɛrɛ bila juma tɛmɛnen k'a fɔ mɔgɔw ka bɔ o bɔli de ɲɛkɔrɔla na fanga sigiyɔrɔmadonbaw fana kun ye kuma gɛlɛn caman fɔ mankutu tiɲɛ kuma caman ani kuma wɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ se ka sababu ye ka fitinɛw lawuli ka kɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen de ɲɛ jamana ninnu ɲɛmɔgɔw fana ye latigɛ ta dɔgɔkun in kɔnɔna na latigɛ min taara nin ye politiki ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ u ma jɛn ni latigɛ in ye fiyewu wa ko u bɛna latigɛ in fana ka taa ni a ko ye sariya ɲɛkɔrɔ sabula ko jamana ɲɛmɔgɔw ka sariya tata tɛ ko kiiritigɛlaw de kan ka ni sariya sugu ta k'u bɛ taa ni a ko ye kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ni olu ye jaabi min di ko baara bɛna kɛ ni o ye Abidjan Karambe min ye parti ASIMA ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale ye hakilila dɔw di an ma an k'olu lamɛn nin kumakanw fɛ sariya ko n'i bɛ fɛ k'o baaraw ɲɔngiri ko an ka kiiritigɛlaw de bɛ se k'o fɔ gouvernement tɛ se k'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o fɔ ko a bɛɛ kan ka tɛmɛ tribunal bolo de ni ko nin dun tribunal ma fɔ partiw k'u ka baara ɲɔngiri mais a bɔra gouvernement yɔrɔ de la donc sariya sɔsɔ kɛra an fɛ gouvernement yɛrɛ ka décret na o bɛ an ka sariya sunba sɔsɔ donc an dun ka fɛlɛ depuis a daminɛna an ko an tɛ fitinɛ fɛ jamana nin na parce que jamana bɛ lahala min na bi a ka gɛlɛn fitinin man dɔgɔ fitinin bɛ se ka a jamana ɲagami o tɛ an ka fɛla ye an ka kɛlɛ ye fɛn kelen de ye sariya ka bato jamana kɔnɔ o dɔrɔn de y'an ka kɛlɛ ye donc bi o sariya bato n'i bɛ fɛ ka na ni fɛn wɛrɛ ye i ka na ni ye mais ka man ka kɛ fɛn ye mun bɛ sariya yɛrɛ sɔsɔ donc gouvernement bɔra ka mun fɛ o y'an ka kuma de ye an fɛ o ye sariya sunba sɔsɔ donc an ko an tɛ jɛn n'o ye o t'an fɛla ye donc don natɔ la n'Ala sɔnna parti politikiw ko Mali ye jamana sariya de ye an ko an bɛ se kiiritigɛlaw fɛ k'a fɔ gouvernement ye waleya min ta ka partiw sɛgɛrɛ o k'o waleya ninnu ta ka bɔ yen sariya ka fɔ pour que a ka dɔnya jo bɛ jumu fɛ jo tɛ mun fɛ mais pour le moment an kɔni o t'an fɛla ye an ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini mais an bɔra k'a fɔ an ye sariya bato mɔgɔw de ye an tɛ mɔgɔ ye jamakulu min bɛ jigin ka dugu kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ walima ka mɔgɔw wele u ka taa tiɲɛni kɛ o t'an fɛla ye o t'an ka tabiyaw la an bɛ baara kɛ ni hakili de ye an ye maa hakilimaw de ye an bɛ sariya bato donc an bɛ fɛ sariya de ka fɔ partiw u k'a to yen mɔgɔw ka ɲɔgɔn dalajɛ u k'a to yen mɔgɔw k'u ka fɛɛrɛ fɔ n'a tɛna kɛ ni tiɲɛni ye jamana ma donc n'a bɛ kɛ bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na an ka ɲɔgɔn lamɛn o de ɲɔgɔn tɛ yen gouvernement ka mɔgɔw lamɛn an fana ka ɲɔgɔn lamɛn mais an man ka kɛ sababu ye cogoya si la parce que jamana bɛ yɔrɔ min na a ka gɛlɛn an yɛrɛ b'o dɔn mɔgɔw kɔ kana don ɲɔgɔn na mɔgɔw ka sabali ka mɔgɔw don kɔ don ɲɔgɔn na an ka kan kelen fɔ an ka sigi ka kuma jamana taabolo la mɔgɔ kelen i t'a bɛɛ dɔn mais n'i ye mɔgɔ lamɛn i bɛ fɛn caman faamu
parti politiques tɛ Mali jugu ye, o tɛ gouvernement jugu ye. Seulement an bɛ fɛ mɔgɔw ka sigi, mɔgɔw ka hakilina ka dɔnya pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. O dun tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni an ma sigi ka kuma, ni hakilinaw ma kɛ kelen ye. Mais bɛɛ ka hakilina fana tɛ se ka kɛ kelen tuma dɔ la. Mais mɔgɔ si man ka mɔgɔ si bali k'i ka hakilina fɔ. Mɔgɔ si man ka mɔgɔ si bali k'i ka kɛtaw kɛ n'a ni sariya bɛ bɛn. Sariya jamana de don. Donc sariyatigiw de b'a fɔ i ye mun kɛ a bɛ sariya sɔsɔ. N'o bɔra a la, an bɛɛ ye maliyɛn de ye, sariya kan ka boli an bɛɛ de kan. Maa si ma fisa ni maa si ye, an bɛɛ ye jamanaden de. O kɔfɛ min bɛ tali kɛ politiki tɔnw ka baaraw gulonnen kɔfɛ, a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu minɛna ka tunu ni u ye. Elbashir Cham b'o la, ale ye parti yɛlɛma sifin dɔ ye Kati. I b'a ye k'a fɔ politiki tɔnw fana wele ko parti Kodem. O ko ɲɛnabɔ la n'o ye secrétaire général ye Aba Mayiga, ale fana minɛna ka tunu ni ale ye. Maa wɛrɛw bɛ yen nɔ gɛlɛyaw taara ni babagaw taara ka ɲɛsin olu ma, i n'a fɔ Ibrahim Tamega. Ale tun b'a fɛ ka minɛ u fɛ nka jama bɔra ka u bali ka taa ni o ye. Maa wɛrɛ yɛrɛ fana bɛ yen nɔ min ye Cheikh Umar Dunbiya ye, kɔrɔ laban y'a jira k'a fɔ ko dɔw tun b'a fɛ ka dankari kɛ ale fana ni la nka k'o fana ma sira sɔrɔ. Min bɛ tali kɛ Musa Mara, ale y'a jira k'a fɔ ko maa minɛlen ninnu ka bila ka bɔ bolo la, ko nin waleya ninnu kan ka dabila sabula ko jamana tɛ jɔ nin cogo la. An ka kumakanw lamɛn ni jaw la. An balimaw, an y'a mɛn bi k'u y'an dɔgɔkɛ a n'a jɛɲɔgɔnkɛ Elbashir Cham u y'a minɛ. An b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a bila. A minɛlen bɛ maa minnu bolo, an b'a ɲini u fɛ u k'a bila. Jamana tɛ jɔ nin sira in kan, bɛn tɛ sabati nin sira in kan, komi bɛɛ y'a fɔ cogoya min na. Anw ma fɛn mɛn a da min tɛ tiɲɛ ye, an ma kɛwaleya senkɔrɔ min tɛ tiɲɛ ye. Mɔgɔw bɔra ka nɛnini kɛ, mɔgɔw bɔra ka fɛn fasuguya bɛɛ fɔ, olu ma ɲininka yɛrɛ. Halisa Cham, an bɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛɛ b'i supporter, an tɛ ɲinɛ i kɔ. O kɔfɛ sifinnakaw ka kulu dɔ bɛ farafinna kɔnɔ n'a wele ko Organisation des jeunes pour les États-Unis d'Afrique. I b'a ye olu b'a fɛ ka jamanajɛba kɛ an ka jamana kɔnɔ nin mɛn kalo laban yan fan fɛ. Jamanajɛ in bɛna boli fɛn minnu ni fɛn minnu kan, o ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ yan ni o ye Male Sisoko ye. Ale dɔw ɲɛfɔ an ye, an k'olu lajɛ ni jaw fɛ. Ne tɔgɔ ko Male Sisoko. Jɛkulu min bɛ yen n'a sigilen don farafinna bɛɛ lajɛlen na, an b'a wele ko Afrique de l'Ouest jamana caman na, an b'a wele ko Organisation des jeunes pour les Nations Unies d'Afrique, n'olu ka lasigiden ye Mali la. An bɛ ka labɛn kɛ ka ɲɔgɔn kunbɛnba min labɛn Bamakɔ yan, an bɛ ka a bɛna lawaleya nin kalo in kɔnɔna na ka daminɛ tile 23 fo ka taa se tile 29 ma. Donc san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farafinna jamana Afrique de l'Ouest jamana kelen na. D'abord jamana minnu bɛ organisation in kɔnɔna na a bɛ jamana caman bɔ. Mali b'a la, Burkina Faso b'a la, Niger b'a la, Côte d'Ivoire b'a la, Tchad b'a la, Benin b'a la, fo ka taa se Haïti ninnu ma. Donc hukumu kɔnɔna de la an ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ farafinna jeunes y'a laɲini k'a fɔ ko an kana rencontre ba dɔ kɛ Mali la yan nɔ, ka d'a kan Mali ye jamana ye bi, jamana min filɛlen don diɲɛmɔgɔ fɛ, et puis an ka ɲɛmaaw fana bɛ ka baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ ko a nafa tɛ se Mali dɔrɔn ma, nafa bɛ se farafinna bɛɛ lajɛlen ma. Donc hukumu kɔnɔna de la farafinna jeunes bɛɛ y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko an kana ɲɔgɔn ye ba in kɛ walasa ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔma don n'o ka yira k'a fɔ k'u bɛ ka baara min kɛ a baara ka ɲi kosɛbɛ, donc k'u ka continuer ka baara fɛ. Donc o hukumu kɔnɔna de la a y'a laɲini ka na lasigi kɛ yan. Donc lasigi yɛrɛ bɛ boli fɛn min kan o ye farafinna jeunes bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min walasa ka bɛn ni kelenya ani sinsin sabati an ka farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc lasigi yɛrɛ bɛ boli o de kan kosɛbɛ. A bɛ se k'aw sigi ka fɛn min makɔnɔ lasigi senfɛ fɛn caman b'a la parce que lasigi yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a jateminɛ an ye fɛn caman boloda. Donc i b'a fɔ ka chiffres kalan, on a plusieurs thématiques parce que formation bɛ kɛ, visite touristique bɛ kɛ, ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu fana bɛ kɛ. Donc fɛn caman bɛ mun laɲininen don a kɔnɔna na.
mun nafa bɛ se ka se an ka jeunes ma donc o bɛɛ kɛ kun kɔni min ye k'a yira an ka jeunes na k'a fɔ ko jamana bi anw de don jamana sini anw de don formation minnu bɛna k'u kun a tɛna k'u kun ten tɔ gansan a bɛna k'u kun de walasa ni ala ye se kɛ maa min ye don min k'i sen don jamana kuma na i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min donc formation yɛrɛ bɛ k'o de kama kosɛbɛ donc kuma kuncɛ kuma na ne bɛ se ka min fɔ d'abord an ka so min kɔnɔna na sɔni ka kuma kuncɛ a tɛna kɛ an ka mali jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn ye parce que jamana wɛrɛw bɛ yen olu fana ka ɲɛmɔgɔw bɛ na i b'a fɔ Haïti ministre de la jeunesse ale bɛ na donc Congo fana assemblée président fo ka s'a députés ma an'u ka officiel wɛrɛw olu fana bɛɛ bɛna so min participer en même temps an nɔfɛ donc kuma surunya la sɔni ka kuma kuncɛ min an ka ministre de la jeunesse n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye donc n b'a fo kosɛbɛ parce que a bɛ k'an dɛmɛ so min organiseri la fo ka taa se présidentiel ni protocole ma donc an ka foli bɛ se protocole ma de la république ani présidence en affaires étrangères an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'an sɔrɔ an soloma don a organisation yɛrɛ la ni o ye Tupac Transport mɔgɔw ye fo ka se PNUD ma conseil national de la jeunesse ani jɛkulu wɛrɛw bɛ olu fana bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ donc an ka commission d'organisation yɛrɛ kɔnɔna na sigilen don ni Mali association camanw ye est-ce que vous voyez donc an bɛ foli bɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma donc k'a yira k'a fɔ ko halisa an bɛ wele lase Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ anw dɔrɔn kungo ye donc u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko de don parce que organisation bɛ niveau min na bi autorités bɛ k'an dɛmɛ a ɲali la cogo min donc a bɛ anw yɛrɛ dépasser donc n bɛ welewele lase Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen ma u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye nin ɲɔgɔn dalajɛba in ye a ka se ka sabati ka ɲɛ k'a kuncɛ fo kuncɛ ɲuman na. An ka jamana kɔnɔ muso minnu cɛw minɛji bɛ dɔgɔya olu cɛw fatulen kɔfɛ u ka segin ka furuli gɛlɛya caman bɛ a ko la ka da sigida yɛrɛ taabolo ni sigida cogoyaw kan o de kama maa caman b'a kanu ka to furubaliya la nka Isaka Kamara ka fɔ la ale min ye Kalabankura maire délégué ye ani kulu min bɛ wele ko centre d'écoute et de conseil ka ɲɛsin furusow ni cɛw ni musow cɛw sinsinni ma ale ye hakilila di an ma nin ko in kan an k'o lajɛ nin jaw fɛ. Cɛsa muso d'abord an bɛ fɛn min fɔ a la fɔlɔ o de ye muso ni cɛ n'aw furula ni ala ye cɛ minnu di ɲɔgɔn na i bɛ kɛ femme belebele donc olu ka tiɲɛ tali silamɛya ma kɔn an yɛrɛ ka tabiya a n'an ka taabolo o ka ko laɲininen don wa a cɛ ka ɲi n'a ɲɛna parce que a bɛ sigi ani bɛn ni karama jidi so kɔnɔna la n'i y'a ye ni banbagatɔ banna a dɔgɔnin minnu bɛ gun a la ou bien a cousinw ou bien a terisiraw olu de bɛ na muso bɛ furu siri olu ma k'a kɛ jigiya ye pour que fɛn minnu bɛ muso bolo ani cɛ mun y'a lase so kɔnɔ ani ni ala y'a kɛ den b'u ni ɲɔgɔn cɛ o jigiya sira in o ka se ka sinsin mɔgɔw tun bɛ nin furu siri modèle ninnu kɛ ka da ni lahalaw de kan dabɔlen don jigiya de kama fɔlɔ ka tɛmɛ ko caman kan gɛlɛya caman b'a la n'i ye gɛlɛya ye a fɛn fɛn la bi komi an bɛ k'a ye cogo min na a laɲini tɛ gɛlɛya ye mais gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ André ni ko an b'a fɔ gɛlɛya in k'a bɛɛ n'a gɛlɛya don a bɛ se ka kɛ muso in kan ka di cɛ mun ma muso in t'o fɛ a bɛ se ka kɛ muso yɛrɛ b'a dɔn ale farikolo bɛ cogo min na a tɛ fɛ ka don furu wɛrɛ la bilen o bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ muso in yɛrɛ bɛ se k'a bila a kun na k'a fɔ ale furucɛ ye mɔgɔ min ye o ye kɛnɛ mun bila ale kɔrɔ cɛ si tɛna se k'o fa bilen a bɛ se k'i ban o gɛlɛya ninnu bɛ se ka na mais an bɛ mun fɔ an balimamusow ɲɛna o de ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen mais i ka don furu la i ka bonya b'o de la n'i donna furu la a bɛ se ka kɛ furu in bonya b'i kan n'i tɛ furu la dɔgɔyama sugu bɛɛ bɛ se ka da i kan bisigi sugu bɛɛ bɛ se ka da i kan donc gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo ka don furu la o de ka ɲi ma a wajibiyalen tɛ muso kan a ka sɔn a cɛ balimaw la ou bien a ka sɔn a cɛ terisiraw la ou bien a ka sɔn a cɛ cousinw na fɛn don
mun laɲininen don mais ni muso sɔnna o y'a bannen mais n'a ma sɔn jagoya tɛ bon a ma dabɔ o kama a ma dabɔ i ka muso furu siri ka gɛlɛya lase muso in ma a ma dabɔ o kama comme a dabɔra mun kama a dabɔra jigiya de kama mais n'i y'a gɛlɛya fɛn fɛn ko o ko la o ye cɛ minnu bɛ muso ninnu furu siri ka da lahala wɛrɛ kan k'a sɔrɔ jigiya ko t'u kɔnɔ fɛn dɔ bɛ muso in bolo a cɛ y'a bila se dɔ kɔnɔ o se ninnu a bɛ fɛ k'o profiter o de bɛ se ka na n'a gɛlɛya ye sinon a ma dabɔ gɛlɛya kama ni i ye muso furu siri k'a bonya k'a karama ka denw ni Ala ye denw k'a bolo k'olu denw k'i denw ye k'u bonya k'u karama foyi laɲininen tɛ ko in kɔnɔ ni nin tɛ mais n'i y'a bɔ o minɛn kɔnɔ k'a kɛ i siyɔrɔ ye ani najimi yɔrɔ ye ani muso in bolofɛn k'o k'i ta ye ka den ninnu kɛ i ɲɛ tana ye i bɛ ko in bɛɛ cɛn. Ka fɛrɛ kɛ denmisɛnninw ka se ka gafe kɔnɔ kumaw dɔn ani ka gafe kalan matarafa i b'a ye k'a fɔ musow ka tɔn min bɛ wele ko association des femmes d'Afrique culture mémoriale de Rufisque n'a bɛ wele kuma surunya la k'a fɔ FAC MR olu ye baara dɔw daminɛ u to ka kalanso n'o ye camancɛ kalanso denmisɛnninw wele ka na gafe dɔ kɔnɔ kuma f'u ye kalo siɲɛ kelen ni sen na u ye gafe min ta o ye k'a fɔ ko génocide voilé ni o ye Tijani Jaya ka gafe sɛbɛnni ye a bɛ ɲɛsin min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye arabu jamana kabi fɔlɔ olu nana min kɛra k'an ka kamalen gojogojow ta ka taa ni u ye ni ka tila ka u bali ka denw sɔrɔ o kasara min lasera farafinya ma fɔlɔ gafe in b'o de ɲɛfɔ a ko ɲɛmɔgɔ ye Jaloba Dawule ale ye min fɔ an ye an k'o lamɛn ni kumakanw fɛ. An kɔni ye denmisɛnninw wele u ka na kitabu dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko tubabukan na ko le génocide voilé a bɛ kuma mun kan peut-être mɔgɔ caman t'a dɔn mais farafin jamanaw sɛgɛnna tuma dɔ la u y'an ka mɔgɔ caman ta ka taa n'u ye Amérique ka t'u kɛ jɔn ye k'a kɛ baara ye kabaforo ani kɔɔri foro ninnu na mais fan dɔ in fana fɛ larabuw fana ye caman ta ka taa n'u ye mais mɔgɔw t'o dɔn bari Amérique i bɛ américain noir ye i tɛ arabe noir ye mais n'u tun taara n'u ye u tun bɛ ko bɛɛ kɛ u kana se ka den sɔrɔ u tun b'u kɔ bɔ donc tubabukan na a bɛ fɔ ko eunuque o de la u ma se ka denw sɔrɔ ka mɔdenw sɔrɔ k'o taw sɔrɔ mais a kɛra cogo cogo caman de bɔra Afrique jamanjan belebele minnu cogoya b'u la u falen u ni na ka taa baara kɛ dugu wɛrɛ mɔgɔw ye k'a kɛ komi n'o y'a sɔrɔ i bɛna bagan san ka taa baara k'i ye Ala nana kɛ sa a kɔni a nana fɔ a ti kɛ tuguni mais a kɛra dɛ mun kɛra il faut k'a ka fɔ il faut que denmisɛnninw k'a dɔn ni denmisɛnninw y'a dɔn peut-être u bɛ dusu ta ka baara kɛ ɲɛ ka taa ɲɛ k'an k'a jira k'a fɔ ko kojugu kɛra farafin na mais an ni bɛɛ ka kan an bɛ dɔw yɛrɛ ɲɛ an delila ka tɔnsigiba dɔ kɛ fana mais o tun ye farafin minnu taara yan ka taa Amérique an y'o de fɛ an y'o tɔnsigiba kɔni fana kɛ fo ni UNESCO yɛrɛ y'o fɛn o ɲɛna mais ko an ma an tilalen ko an ka dɔ in fana an k'a dafa mun kɛra larabu jamana fan fɛ o don mais an b'a fɛ mun ka faamuya larabu jamana o kɔrɔ ta ye ko silamɛya don dɛ u taara n'a ye k'a fɔ u bɛ taa ka taa baara de k'u fɛ u ma taa n'a ye k'a fɔ k'u bɛ taa ka taa fɛn de silamɛya de fɛn kɛ donc a fila ti fan kelen fɛ a ɲinina fɛ an k'a dafa an bɛ kɛ k'a kɛ mais hali ni nin tɛ kalo o kalo
anw bɛ livre kelen ta an bɛ denmisɛnninw wele minnu bɛ lycée ninnu na u ka na u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ komi grain kelen mun siɲɛ kelen kalo la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u b'a fɔ nin livre nin filɛ an k'a kuma fɔ ɲɔgɔn cɛ an b'a fɛ de an denw ka se ka kalan kɛ livre la anw kalanna pourquoi anw denw n'an mɔdenw tɛ se ka kalan o man kan don o don bɛɛ b'i ka téléphone kan réseau nin bɛɛ fɛn kuntan bɛɛ bɛ fɔ alors que livre sɛbɛnnen don mɔgɔ min ye livre sɛbɛn mun sɛbɛnna kɔnɔ a tigi b'a dɔn a tigi dɔnnen dɔw la a la o donc o de la an b'a fɛ denmisɛnninw ka kalan an ka kalan n'o tɛ u bɛ tɛmɛ la caman kalannen tɛ ka ɲɛ. Lemano ne bi dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la baara in ye jɛka baara ye Emmanuel Jara ale b'a la ka ja ninnu ta Andre Traoré an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lamɛnni la aw kana ɲinɛ k'an ka jaw aimer k'u partager walasa aw ka se ka u sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.